Anga wale ɲuman foli bɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ nin kuma in na kɛmɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri 2 TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ a ye ŋɔni ye a kuma selen bakuruba kunnafoniw de filɛ. Laada do kalo jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka kunnafoni ko ɲɛnabɔba ni kunnafoni dilaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka maaw ladɔnniya jamana ɲɛma ka baara kɛtaw kan min bɛ se ka to jamana den bɛ se ka bɔ kunnafoni dilaw nu ma o laada dɔ latilenna. Kunnafoni dilaw tɔgɔla so la Maison de la Presse Dar es Salaam ka bɛn ni arabado Novembre kalo tile 9 ye. Ameriki jamana a ye ɲɛma kura sɔrɔ Donald Trump George Bush ka fanga ɲini jɛkulu la Républicain maaw sigi ngunde ani ale ka nali ye bawo a kun bɛ ani maa min ɲɔgɔn cɛ Barack Obama ka muso bɔ Hillary Clinton ngundu ka bɛn ni a ye Amerikikaw ka lasigidenso min bɛ an ka jamana kɔnɔ ale kun ye wele bila kunnafonidilaw ma ni u bɛ se ka jɛ ka kɛ ko in yɛrɛ a seere ye an yɛrɛw yera o kɛnɛ kan bamanankan kunnafoni na kumabaw ye ninnu de ye minnu ni sɔnni u bɛ walawala aw ye aw dangana. Jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita bɛ tile 3 taama min kɛmɛ ka se Guinée Équatoriale la jamana kɔnɔ bawo jamana filaw bilama u jɛ bɛ fɛn caman na ka lajɛ min bɛ se ka to sɔrɔ siraw olu bɛ se ka yiriwa cogo min Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a bisimilala ni bonya ani karama ye Guinée Équatoriale jamana ɲɛma Théodore Obiang Nguema Bazoko fɛ nka Kafunɛ Bacili bi walawalali ba kɛ an ye a ko kan. Foli fɛminɛ o foli fɛminɛ ani bisimila cogo ɲuman fɛn bɛ Guinée Équatoriale jamana kɔnɔdenw bolo u y'o kɛ ka an ka jamana kuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita bisimila a n'a furumuso ka fara gouvernement maa dɔw kan an ka jamana kuntigi a n'a nɔfɛmaw ka fara a yɛrɛ furumuso kan u bisimilala Guinée Équatoriale jamana kuntigi n'a furumuso fɛ u ka pankuru jigiyɔrɔ la Malabo an ka jamana kuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka nin taama in senfɛ baara ɲɔgɔnyaw olu bɛna sinsin Mali ani Guinée Équatoriale jamana ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan caman olu bɛna tɛgɛ nɔ bila Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka nin taama in tile fɔlɔ don a tɔɲɔgɔn kɛ jamana kuntigi min bɛ Guinée Équatoriale kaw fɛ yen nɔ n'o ye Théodore Obiang Nguema Bazoko ye a n'a furumuso u ye bonya ni karama bɛɛ lajɛlen ta k'a ɲɛsin an ka jamana kuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ma o bonya kelen de fana bɔra an ka jamana kuntigi yɔrɔ k'a ɲɛsin Guinée Équatoriale jamana ɲɛmɔgɔ ma sigi dɔ senfɛ u ye bonya ani karama caman ta k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma ni jɔnjɔnw tali ye ka di ɲɔgɔn ma an'u furumusow ni médailles dili ye ɲɔgɔn ma Théodore Obiang Nguema Bazoko a ye médaille min ta k'a ɲɛsin an ka jamana kuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ma o médaille in bɛ wele ko collier de l'ordre de l'indépendance o jɔlɔgɔ min ni a y'o don Elhaji Ibrahim Boubacar Keita kan na o de bɛ bonya bɛɛ sanfɛ Mali jamana kɔnɔ Keita Aminata Maïga n'o ye an ka jamana kuntigi furumuso ye ale ye médaille min sɔrɔ ka bɔ Guinée Équatoriale jamana ɲɛmaa yɔrɔ a bɛ fɔ o médaille ma ko Grand Croix de l'ordre de l'indépendance fɛn min ye an ka jamana kuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye a fana ye nin bonya kelen de ta k'a ɲɛsin Théodore Obiang Nguema Bazoko ma a n'a furumuso Constancien Obiang Bazoko a ye médaille min don a tɔɲɔgɔnkɛ kan na o bɛ wele ko Grand Croix de l'ordre national du Mali an ka jamana kuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ko ni médaille min filɛ ni a y'a don a tɔɲɔgɔnkɛ jamana ɲɛmɔgɔ kan na ko a n'a ka kan bari sabu ka d'a kan o bɛ kɛ wale ɲuman dɔn de ye ka ɲɛsin Théodore Obiang Nguema Bazoko ma ka d'a ka cɛsiri baaraw kan Mali dɛmɛ ɲɔgɔnyani la Algérie bɛnkan sɛbɛn waleyali la a furumuso Constancien Obiang Bazoko an ka jamana kuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye médaille min fana di o ma o bɛ wele ko Grand Officier de l'ordre national fɛn min ye Guinée Équatoriale jamana kuntigi ye a y'a jira k'a fɔ ko Elhaji Ibrahim Boubacar Keita filɛ nin ka bonya min ta k'a ɲɛsin ale ma ko ale ma dan ye o la bari sabu ka d'a kan a y'a jira k'a fɔ ko an ka jamana kuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita yɛrɛ ye cɛba de ye farafinna kɔnɔ o sigi in kuncɛlen kɔfɛ bonya ani karama kɔnɔna na Guinée Équatoriale jamana ɲɛmaa ka dunanw n'o ye Mali jamana kuntigi n'a furumuso ye u labanna ka surafana to dun ɲɔgɔn fɛ surafana to dun min senfɛ jamana ɲɛmaa filaw ye jɛɲɔgɔnya ja don ɲɔgɔn na ani ka ɲɔgɔn hakili jigi jamana fila cɛla la n'o ye Mali ani Guinée Équatoriale ye nin kun ye Théodore Obiang Nguema Bazoko Guinée Équatoriale jamana ɲɛma ani Mali jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka ɲɔgɔnsɔrɔw ye minnu ni olu kɛra kabini ntɛnɛn Guinée Équatoriale faaba la Malabo an y'a fɔ y'an ka bakuruba kunnafoniw na kalo laada don min bɛ timɛ sa jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka kunnafoniko ɲɛnabɔba racine caman ani kunnafonidilaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafonidilaw tɔgɔlaso la Maison de la Presse Dar es Salaam k'a lajɛ ka se ka kunnafoni di u ma jamana ɲɛma ka baara kɛtaw kun nka min bɛ se ka to
jamana denw bɛ se ka a sidɔn laada in dimɛna ka bɛn ni arabado novembre kalo tile 9 ye an yɛrɛw ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Kadija Gete Seydou Ɲare u ye fɛn min sɔrɔ ka bɔ yen o de filɛ nin ye. Ka kunnafonidilaw ladɔnniya an ka jamanatigi ka baarakɛtaw kan o de ye ni lajɛrɛ in sigikun ye kalo kalo. A ta ko 10 in na an ka jamanatigi ka kunnafonidila a ye fɛsɛfɛsɛli kɛ an ka jamana lakana tagabolo kan. Bɛɛ lajɛlen kɔni y'a ye k'an ka jamana mun ye lakana tan fan fɛ a kow cayara nin kalo damadɔ kɔnɔ. Problème cayara attaque dɔw kɛra fo Bamako. Donc a climat bɛɛ b'a faamuya ko insécurité niveau la gɛlɛya b'anw kan gɛlɛya ba b'anw kan k'a reconnu o tɛ kan dɛsɛra o mais tiɲɛ fɛnɛ ni mun kɛra i b'a reconnu parce que ne yɛrɛ ma jɛna i tɛ se ka baara kɛ pour que k'a kɛlɛ donc o gɛlɛyaw kun b'an kan an y'o kumaw fɔ mais an sigilen tɛ jamanakuntigi sigilen tɛ a ye conseil de défense dɔ tenu kunna sini ko k'a fɔ a ka mɔgɔw ye k'an bɛ position minnu na o t'an permet ka nin kɛlɛ in gagner parce que kɛlɛ kura de don a kɛlɛ tɛ comme n bɛ na i ka dugu la ka na dugu minɛ k'an sigi i ka dugu kɔnɔ o tɛ n'o don an ka armée nin y'a depuis san 2 in kɔnɔ baara mun kɛra armée kɔnɔ formation mun kɛra armée kɔnɔ équipement mun dira armée ma o b'u permet ni localité mun minɛla ko o bɔ minɛ la rapidement ou bien localité ba kana se ka minɛ mais mɔgɔ ninnu b'o dɔn u bɛ mɔgɔ damadɔ wuli ka na bi an ka mɔgɔw sigilen kan yɔrɔ dɔw la o kɛlɛ sugu kunbɛli ka gɛlɛn m'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ mais a ka gɛlɛn n ko hakili jiginna hali an yɛrɛ dalen bɛ dugu minnu na minnu b'a ko kɛcogo dɔn minnu yɛrɛ bɛ n'an dɛmɛ yan olu yɛrɛ ka dugu kɔnɔ o lakanabaliya in bɛ yen président ko k'a ka mɔgɔw k'a lajɛ ka jɔsen kuraw ta mun b'a to u tɛ to duguw kɔnɔ bilen mɔgɔ ka taa fan bɛɛ u ka munumunu fan bɛɛ ka se ka taa nin kɛlɛ ni mɔgɔ ninnu kunbɛn yan'u ka se ka na kojugu kɛ dugu kɔnɔ a baara ka gɛlɛn a baara la an b'a demander aw k'an dɛmɛ population fɛnɛ k'an dɛmɛ mais a tɛ ko an dɛsɛra ka Mali lakana Mali lakanalen don lakana yɛrɛ bɛ ka bonya Mali kɔnɔ. Racine Cham a ye kunnafoni duman di fɛnɛ an ka jamana ka sɔrɔ bolo kan ani kalanw tali Kidali kɔnɔna na. O sɛgɛn in n'o gɛlɛya in bɛɛ kɔfɛ fɛn ɲɛnɛmaw bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ f'an ka to ka hakili jigin parce que ne kɔlɔlɔ b'i kan waati mun na ni mi hakili jigin fɛn min fɛnɛ ye ɲuman ye i ka ko la tuma dɔ la i bɛ jigin kow la ka sɔrɔ effectivement Ala y'a to Mali bɛ ka bɔ nɔgɔ la dɔɔni dɔɔni ne ko n ko an bɛ to ka kuma fɔ yan mais Banque mondiale yɛrɛ ko UEMOA kɔnɔ an kɛrɛfɛ dugu in bɛɛ Mali ye premier numéro 1 mun ye ka sɔrɔ yiriwali lakana ka réforme kɛ ka yɛlɛmaw don kow la pour que sinima mɔgɔw bɛ se ka sɔrɔ lafiya la cogo min na sɔrɔ ka yiriwa jamana kɔnɔ n ye kuma wɛrɛ fɔ mun y'a nisɔndiya Kidal kalandenw sera ka taa école la mɔgɔ wɛrɛ tɛ k'u kalan Mali maîtres de bɛ k'u kalan éducation nationale de sera yen gouverneur de taara k'a daminɛ ka Mali drapeau sigi Kidal k'a fɔ ko école bɛna daminɛ Kidal et puis Mali école je pense que o fɛnɛ ye ko ye mun diyara an ye kosɛbɛ an bɛ Ala deli kɛ Ala k'olu sabati an bolo. Ni lajɛrɛ in kɔnɔna na kuma wɛrɛw fɔra minnu b'a ta i b'a fɔ an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw olu ka baara bilancari kan Some Afriki Faransi mɛrisigi min kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ani degun min bɛ an ka balontan kɔnɔna na sisan se kɛra olu bɛɛ ma. Halibi bakuruba kunnafoniw na an ye Amerikikaw ka jamana ɲɛma kurako kuma fɔ aw ye Donald Trump do maaw sigi ngunda ni maa min ye George Bush ka fanga ɲini jakulu la républicain cɛbɔ de do a ye Hillary Clinton bi ni o ye Barack Obama ka ministiri kɔrɔ ye min gɛngumɛ k'i kanbɔ u ka fanga ɲini jakulu tɔgɔ la ka bɛn ni baara in lasigidenso min bɛ an ka jamana kɔnɔ Ameriki jamana tɔgɔ la o ye wele bila kunnafonidilaw ma o ni u bɛ se ka jɛ ka kɛ ko in yɛrɛ a seerew ye ka jɛ ka filɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa fɔ jaabi laban bɔra k'o bi maa min ni o bɛ taa Ameriki ka den fanba fɛ k'o sigi Ameriki jamana kɔnɔ o ka se ka si dɔ bɛɛ lajɛlen fɛ a kɛra Ameriki lasigidenso la nin bɛna kɛ jamana ɲɛmaa 45 de ye Ameriki jamana kunna an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Amadu Jara ani Fuseni Keyita u ye fɛn min sɔrɔ ka bɔ lasigidenso la o de filɛ nin ye. Mun bɛ ne bolo résultat ɲɛna ne yɛrɛ kɔni ka hakilina ta ne yɛrɛ
ne kun bɛ fɛ présidente de ka gagner o ye Hillary Clinton ye parce que ne ye muso ye a fana ye muso ye mais parce que je pensais que après ne kun don ka kɛ Amérique présidente ɲuman ye mais ala ye fɛn fɛn kɛ o de ka ɲi Donald Trump de gagnera ne hakilinata ye mun ye o la Amérique y'a yira ko démocratie de bɛ gagner olu fɛ yen u b'o fɔ u y'a yira k'a fɔ o kuma o tɛ kuma langolo ye u b'a a waleyaw fana kɛ donc peuple kumara peuple ka laɲini de sabatira an y'o de ye bi résultat in y'o de yira ne hakilinata y'o de kuma n'a ɲɔgɔn caman fɔra Donald fɛ minnu kun man ɲi mais ne kɔni hakilinata ye mun ye politique kumaw de kun don fɛn filanan ye mun ye c'est que hali n'a sɔrɔ a nɛgɛ b'a la ka kɛ a tɛna se ka kɛ Amérique y'o dugu de u ka institution fɔrilen kosɛbɛ donc institution bɛ yen minnu bɛna bali ka fɛn caman kɛ a ye fɛn minnu fɔ donc olu bɛna a dɛmɛ a ka baara taabolo ɲuman na donc o b'a yira k'a fɔ an kan ka hakili sigi Afrique a tɛna se k'olu bɛɛ kɛ a ye fɛn fɛn fɔ awɔ ala y'a don ale de garisɛgɛ la n'o tɛ bon bɛɛ tun sigilen don ko an tun sigilen don ko Hillary de bɛ tɛmɛ élection na bon an y'a faamuya fana an y'a faamuya ko hakilinata caman bɛ américain population américain na min ni an ta tɛ kelen ye donc olu ka vision ni y'a kɛ peut-être raison dɔw b'u bolo min y'a kɛ Trump passera n'o tɛ mɔgɔ caman kun sago ye Hillary de kɛ passé parce que on a vu le cas de l'Allemagne où muso de ɲɛmɔgɔ ye yen nɔ jamana bɛ ka gérer ka ɲɛ ayiwa n'a sera ka kɛ ni Hillary kun sera k'a sɔrɔ o kun a ka fisa a bɛ dɔ fara musow ka fanga kan an kɔni siralen don parce que a ye silamɛya lagosi cogo min na bon ale ye américain ye wari b'a bolo fanga b'a bolo min ka d'a ye a b'a fɔ a kɛra président ye fana min ka d'a ye peut-être a b'o kɛ mais silamɛya kɔni bɛ yan ni ala sɔnna et puis silamɛya non violent surtout les sectes Tidjaniya et d'autres qui ne sont pas violents olu fana bɛ yen nɔ donc a bɛ ka min fɔ bon ça c'est des choses qui fɛnw de don mɔgɔ yɛrɛ b'a dɔn a nana cogo min na voilà la violence à travers l'islam a nana cogo min na bɛɛ b'a dɔn. Donald Trump ale de kɛra jamana ɲɛma ye Amérique jamana kunna an y'a fɔ ɲɛna k'a fɔ ale de bɛ kɛ maa 45nan ye Amérique jamana kunna nka kuma min na ni jatew kɔni ye a jira k'a fɔ ale de kɛra ye o yɔrɔ bɛɛ a ye dakuruɲɛ fɔlɔ min sɔrɔ k'u lase Amérique ka denw ani diɲɛmaa mɔ a y'a jira k'a fɔ ani maa min kun bɛ ɲɔgɔn na bala ka ɲi Hillary Clinton Barack Obama ka muso bɔ démocrate ko yɔrɔ bɛɛ ko jaabiw bɔlen k'o de galela k'ale wele k'a jira k'a fɔ jɔn ko ala ale ye sebaya ta k'ale waleɲuman dɔn ale fana y'o waleɲuman dɔn kelen fana kɛ ka ɲɛsin ani a cɛkɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ a ye baaraba kɛ yɛrɛmankutu waatiw kɔnɔ ni o ye campagne ye k'a kun ma nɔgɔ o kuma na a ye waleɲuman dɔnbɔli kɛ ka ɲɛsin Hillary Clinton n'a ka jama ma a labanna k'a jira Amérique ka denw na k'a fɔ ale ka daw yɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye min bɛ se k'a to Amérique ani diɲɛmaa bɛ se ka jɛ ka baara kɛ bɛn ani basigi kɔnɔ cogo min ko o ye a ka laɲini ye a ye o dakuruɲɛ damadɔw fɔ k'a jira k'a fɔ baara in kun ma nɔgɔ baara gɛlɛnko da kun don ko barisabu ka d'a kan ko a ɲɛ kun ka misɛn nka a kɔni sera ka ɲɛnabɔ ala ni u bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri Amérique ka denw minnu ye kala ta ye ani minnu ma kala ta ye k'a bɛ ɲɛsin olu fana ma k'a f'u ye aya ale ni u na jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nka min ye jamana ɲamakɔrɔ dɔ ye nazarala n'a ma ɲa k'a fɔ nazarala bilama olu dajuru bɛ Amérique jamana de bolo fa kelen fɛ Irisi la jamana bɛ yen Pologne jamana ɲamakɔrɔ ale ye hakili jagabɔ kɛ Donald Trump ka tali in kan k'a sabu kɛ fɛn caman bɛ yen a kun ye minnu fɔ o n'a ta bɛɛ jamana de fanba ye danaya da ale de k'a ta k'o bɛ fɛn dɔ maana a ko kuma na maa bɛ se k'a fɔ nazarala kɛlɛbolo min bɛ wele ko OTAN ni a kɔkɔrɔma don ne kun don Amérique jamana fɛ
kwa laba bisonga yobo yaba ninga nikura fie irisila jamana na ko barasabu kada ka Donald Trump fura dama amadugo ka fo na kera jamana nyema ye kwa ni Vladimir Putin mbije aya yira ka fo okumana ni amanya ko be o chogola ko ngafo Europe jamana kwa bisonga de gunja manzoro ko femi nyato fana Donald Trump tara amabala ale fena na barasabu kada ka ma chamango ko ukunzige ngundani ayenga le ko ni miseka femi mbodro Amerika de wonde mako kumbe madila mami nyema kura ye politiki bina kuka na te fenja mangala mo kerengera ni nyana fanga era kumila bara mami numve ni olubi wele ko les élites maka soro mami ni olute nyongala mo mami mi fenvo femi manana ayera hakilila ka sora masiga ka fo walekele amama nyelaje ko Donald Trump yo made wa Amerika de famba fene mako jongume o mashia de la ako kumana minye ni manye Donald Trump ale ko nga jatela abini sinzi femi nga oye Amerika jamana kono na era de konya nyana boli fanga minoni olu temena olu ta chama ngengume katu yoro soro fanga jafe ko politique extérieure nous te Syrie ube utango kuma na walekele irisila ko kuma walekele Iraki ko nga ko ni ndabena kede Amerika yere kono na gole ya kabini nyeshin odemo wa ko ni mbela jele de kera aja kunye Amerika ka deunye ko woni ako amana tige Dawuda ko ninga ma folo minoni olu ko ni ndabe ke anyagama yokoro oye utan kele bolo ani jamana mi na be ko demeni oye Ukraine na keme bala min gala min kalama ye oni resla jamana ni nyonje ko dadigi bi songa ke oje la ko barsa bu kada ka ko Vladimir Putin resla jamana nyama je nyode nane ye ni Amerika jamana kuna Jakulu mimi wele ko haute autorité de la communication kuna foni dilauka nyama ya sodo oluye Canada sigi senga kaseka kuna foni dilau blasera sharia sengura umenunganga dubala ni obi kuna foni diere kofo akaseka ke beni basigini sharia ukono ukaseka ladonia ula anga maminungume akeneka kadi jagite ani sedu nyare ukasuma samafle ni la jere sigi kunkunye ka hakili na falen ke anga kuna foni dilau munume Bamako kai ani kulukuru oluka sharia uka anuka lahala yauka bila jere sigira ka keni hakika lanyini haki ye autorité de la haute autorité de la communication aye demain soro ka bo jekulu yoro jekulu min to ye fondation Frédéric Ebert jekulu kunye munye bi akunye sharia kura munu balakata Mali radio kola ani Mali télévision privée kola ko sharia o ka nyefo radio barakala o ni télévision barakala o nyana wala sa o se ka famiyali soro ala komi ambi jamana min kono amena teleso kelende be no jamana raga teleso kabri sandamado anya e ka fo télévision privée o bala ka daele kelengelen fa na commencer ka chaya tabarkala donc ni amanya ko teleso bi daele ani radio so bi daele sharia de kanga ye adaele chugula abara keba kanga wuluma parce que fin belebele de do donc o sharia kisse munu tara o konnana o kelengelen de bina fesa bela jerlen nyana wala sa am se ka family soro ala chugumina ni klef la bara en kunchera ni gafe udilie munu bato noya be se ka do kuna funindi bara kononana Laboratoire mobile pour le diagnostic bactérien manjinde do subahana manjin min mise ka fanga janve mo la soro sa banakise be se ka sege chuko min ka soro uma musaka bo ka yoro janzegere ame awladonia ka foni subahana manjin min zoro le leni jamana fe ministre so min nyashime kene yakoma o ka chesiri anaka tege di nyoma ani Allemagne ni France jamana ni nyonje jenyonya ukama ko coopération franco-allemande o de kera sababu ye ka minen la se amonga tata turebi wala libake anye akoka Mali jamana ye laboratoire minen do soro no ye laboratoire minen wi minu mi ke sababu ye ka banakisɛ sɛgɛsɛgɛ no ye bactérie banakisɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ minen wi ni laboratoire minen nunu soro la bara ɲɔgɔnya de kadara kɔnɔ bara ɲɔgɔnya min na be coopération franco-allemande ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ Mali jamana gouvernement ka fara ministre so min ka ca ɲɛsinen do kɛnɛya baaraw ma olu kelen do ka waleya caman sigi sen kan waleya min be kɛ sababu ye ka Mali jamana denw ka kɛnɛya ɲuman sabati ni lajara belebeleba min n'a bolo dara kɛra akina falen kɛnɛ ye min kɛra ka ɲɛsin ni minankura nunu waleyali ma Mali jamana kɔnɔ dugu o dugu be ka fɔ k'olu mago be se ka se ni laboratoire minɛn nunu ma bactérie labanaw sɛgɛsɛgɛli kadara kɔnɔ ni minɛn kofolen nunu be se ka ta ka so yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye n'a be wele laboratoire mobile pour le diagnostic bactérien
ka awla dɔniya ka fɔ ni minɛ minnu dilen filɛ ni Mali jamana ma a dira kadara min kɔnɔ o de ye Ebola banakisɛ kɛlɛli kadara ye nka a bɛ se ka bana caman wɛrɛw sɛgɛsɛgɛli kɛ min tɛ Ebola banakisɛ dɔrɔn ye Mali ka laboratoire minɛ minnu filɛ ni a ko la belebeleba yɛrɛ ye fɛn min ye o de ye ni minɛ ninnu bɛna kɛ sababu ye dugu minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ n'u ni Bamako faba ka jan kosɛbɛ ni minɛ kofɔlen ninnu bɛ se ka taa ka se o yɔrɔ masinɛw la wa laboratoire minnu bɛ Bamako faba kɔnɔ olu bɛ baara kelen min kɛ sɛgɛsɛgɛli kadara kɔnɔ ni laboratoire minɛ kura ninnu fɛnɛ bɛ o baara kelen ni kɛ wa a bɛ sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ o ni an yɛrɛw fɛ yan laboratoire minnu bɛ yan nɔ banakisɛ sɛgɛsɛgɛli kama a n'olu baarakɛtaw bɛɛ ye kelen ni nin minɛ kura ninnu sɔrɔli ye a bɛna kɛ sanayɛlɛnba ye Mali jamana ma a ka ɲɛtaba sɔrɔ bakteri labanaw sɛgɛsɛgɛli kadara kɔnɔ diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni nasiraw la Côte d'Ivoire kaw fɛ ko in zɛmɛndiyara sa fanga kun zabana u k'a ma ko 3e république o cokora kolowari jamana kunna jamana ɲɛma y'a promulgué o tɛ dɔwɛrɛ ye ka tɛgɛnɔbila kɛ a la ka don bala o kɛra jamana ɲɛma El Hadj nga fɔ Alassane Dramane Ouattara fɛ an bɛ hakɛto ɲininka aw fɛ a kɛra wasabulon kɔnɔ Guillaume Soro wasabulon ɲɛma ale ye kɔrɔfɔw ta ni ka jira k'a fɔ nin ye fiɲɛ kura de tilen ye kolowari jamana kunna bɛnkan manga fiɲɛ kura de don bɛnkan manga fiɲɛ kura min ni a ka layidu tale jamanadenw ye o ye bɛɛ ani basigi damakɛɲɛ ani ɲɛtasiraw sabatili nin kɔrɔfɔ ye min wɔra Guillaume Kigbafori Soro fɛ ni o ye wasabulon ɲɛma ye jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara n'a ka ministriw ɲɛkɔrɔ fanga sinamatɔ kɔni hakilina tɛ baw olu kɔni furadama jɛndɛ ni sariya sunba kura in ye jamana kunna barisabu ka da ka olu kɔni jaman bolo ko jamana ɲɛma ye ko in kɔni kɛ lemuruba de ye k'a bɛn ani a ka maa mɔ a ka fanga ma wali kelen k'a ka fanga kɔrɔ don ni a ye kunnafoniw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni don bɛ sa jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara de ye sa o ye jamana ɲɛma dangan jɔyɔrɔ min bɛ yen ni u ka ma ko poste de vice président aya a bɛna diɲɛ de sugandi k'o k'a ka danga ye barisabu ka da ka sariya sunba kura kɛn bɛ k'o yamaruya a ye maa danya kɔni tɛ binakun jateminɛbaw ka fɔ la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ko baw ma faamu ya ne caman de bɛ Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ ka binakun ka minnu bɛ se ka kɛ a yɛrɛ ka dangan ye dɔw y'a yira fana k'a fɔ ani kolowari ka jamana ɲɛma kɔrɔ Henri Konan Bédié min kɛra jamana ɲɛma ye san 1993 ka taa se 99 mɔ k'a ni o ye kumaɲɔgɔnyaw fɛnɛ kɛ a ko kunkan nka fɛn min jɔra mɔgɔw hakili fɛ Alassane Dramane Ouattara kɛtɔ k'i dandege jamana wasabulon kɔnɔ a y'a sariya sunba kura dontɔ bala jamana ɲɛma kɔrɔ Henri Konan Bédié min y'a jɛɲɔgɔn ye o ma ye kɛnɛ kan Tunisikaw ka ministri ɲɛma ni o ye Youssef Chahed ye ale makɔnɔ ne do Faransi faba la Paris ka bɛn ni novembre kalo tile kɔnɔntɔn ye ani a ministri ɲɛma ɲɔ Manuel Valls o bi a bisimila kunnafoniw ye a jira k'a fɔ aya nin bɛna ka siɲɛ fɔlɔ ye ministri ɲɛma Tunisikaw fɛ Youssef Chahed a ka ye Faransi jamana kɔnɔ François Hollande bɛ a bisimila jamana ɲɛmaya dagayɔrɔ la ni o ye Élysée ye kunnafoniw ye a jira fana k'a fɔ Tunisie bilama a bɛ ka munumunu zalo kɛ ko min kama o ye de k'a fɔ nafoloko nanya de bɛɛ la bawo jamana yɛrɛ a ka sɔrɔ fanba don bɛ fɛn min na ni o ye munumunu zalo ye jamana yɛrɛ kɔnɔ maa minnu bɛ damu ta o la ni u ko ma ko tourisme olu kɛn bɛ k'u senna kuru ka sabu kɛ État islamique Bamaji jakulu ka sanga ni waati wulikajɔw ni maaw ni tiɲɛni ye o kumana n'a ma ɲa k'a fɔ k'o bɛ o cogo la a kɛra sababu ye ka Tunisie sɔrɔ kɔni sɛbɛkɔrɔ nasi o de kɔsɔn a bilama kɔni kɛn bɛ ka samara don a se la ka se diɲɛ seleke naani setigi jamanaw mɔ o bɛ se ka dɛmɛ don ka ɲɛsin a ma wa don nataw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna nin nkalon yɛrɛ laban da Tunisie ma ɲɛmɔgɔw b'a fɛ ka kɛnɛ belebele dɔ sigi sen kan min ni u k'a ma ko Tunisie 2020 a senfɛ u b'a fɛ sɔrɔ bosobaw minnu bɛ diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Tunisie kɔnɔ min bɛ se ka to u bɛ ɲaɲani kɛ ka ɲɛsin Tunisie jamana ma ni u ka nafolo ye ka don Tunisie kɔnɔ jango fanw filaw bɛ se ka bɔ a ko numɔ Tunisie ma ɲɛma ministre ɲɛma Youssef Chahed ka Faransi ta fɛnɛ senfɛ a bɛna ɲini Faransi ma ɲɛmaw fɛ juru min bɛ Tunisie jamana ni Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ juru in ka bi hali ni juru in ma yafa a ka bayɛlɛma ka kɛ Tunisie ka denw kana u yɛrɛ ka lajɛ ka wari in da u yɛrɛ kun ka kɛ ka baarabolodalen dɔw musaka bɔ min bɛ se ka to o bɛ kɛ yiriwa ye jamana ma o y'a ka laɲini dɔ ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ euro wari miliyari 20 ɲɔgɔn na ayiwa don nataw la Tunisie kaw mago jɔ bɛ o de la min bɛ se ka kɛ sababu ye ka Tunisie yiriwa barisabu ka da ka tourisme ni o ye munumunuzalo ye jamana kɔnɔ o ti nafolo ladon bilen Bamaji ko sababu la maa caman gɛn bɛ k'i fari fa Tunisie t'a la
Afrodisirikaw ka jamanaden min ni ma bɛ se k'a fɔ jamana ɲɛma Jacob Zuma n'a ka fanga ɲini jɛkulu ANC ka denmisɛnnin jɛma gɛnninkun don ni u ma ɲɛ sigila a yɛrɛ bɔra ka taa tɔgɔla fanga ɲini jɛkulu sigi u ko min ma ko combattant pour la liberté économique Julius Malema kiri ni waya wili bɛ nɔfɛ k'a fɔ novembre kalo tile 7 a kun kan ka ye bɔgɔ jeninen kan ko barisabu ka da ka Jacob Zuma n'a ka fanga ɲini jɛkulu ANC kɛ mɛ ka wulikajɔ kɛ a nɔfɛ a ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ a ka weleli n'a ta bɛɛ bɔgɔ jeninen ka Julius Malema tini fari fa barisabu ka da ka Jacob Zuma yɛrɛ bilama a n'o min bɛ ɲɔgɔn na jamana ɲɛma novembre kalo tile tɛmɛnen a tun b'a fɛ ka sɛbɛnfura min bali ka bɔ walasa a ka kokolon gɛlɛnw kana se ka surɔ olu sera ka bɔ wa sɛmɛndiyara ka fɔ fana sigasigana tun bɛ yɔrɔ fɛn fɛn na k'a caman sera ka sɛmɛndiya kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna du min bɛ Afrique du Sud kɔnɔ n'a bɛ wele ko Guptalakaw Indien jatigiw de don minnu mɛnna sigila Afrique du Sud jamana kɔnɔ wa kunnafoniw y'a jira k'a fɔ olu ni Jacob Zuma bɛn bɛ fɛn na hali ministre min bɛ sugandi a ka ca la ni olu ma jɛ ni a ye a kɛtɔ tɛ o kumana ko b'a jira k'a fɔ Jacob Zuma kɛ mɛ ka jamana ɲɛmaya bila k'a to dunanw de bolo o jalaki taara a nɔfɛ rapport in fɛ maa min ni a filɛ nin ye bi ni u kan mɛn k'u bɛ kiri ni wɔyɔ wele a nɔfɛ u yɛrɛ ka denmisɛnnin wɔɔrɔ cɛman gɛnni Julius Malema a y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw dɛsɛlen de don barisabu ka da kan u b'a dɔn k'a fɔ u bilama u ni bɔli man ja fanga na bilen ka sabu kɛ kiri ni wɔyɔw minnu wulen bɛ u nɔfɛ ani yuruguyuruguw minnu ni olu ta mɛ ye u ka kow la ko bɛɛ lajɛlen de kɛ mɛ sababu ye k'u dimi ale kɔrɔ k'a fɔ k'u bi wele bɔgɔ jeninen kan o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ɲi ka wale ɲuman dɔnbɔli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu ɲamadalen kun don ka ɲɛsin a ka jabaraninw ma faamuya ɲinini kama Sherifla TV jabaranin na laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma